Bobo Dulaso sugu fiera sembla yoro desera janvier kalo la horomana. Sanikelaw fanga beye musula kan le ye. Sunguruni fara furu muso kan. Bebe nya yoroni ni masegere ni wakati ni na. Fini kuro be san, samaro be donka fle, saki dakamano be tereme, ale ladra be san. An benani amiye. Mbacha jole de make kana samite 30,000. Otra warranty na sela. Tena warranty na se nyere jo fara kani kana. Duka na do sambe do sanga fara kana. Ni wakati fle de, woyo tumalo tieni muso tie. Afuruni u ana sunguruma mbe. Fatimata Sidibe yo tientigia. Ni fati sera kera bishare nyokon bugo bara daju koro kumo bara ngunu bara do ere wo date ga nyokon dara ala ni feti ni ko so parce ni feti sera mi ko ka to ka demani ke iti ni kenya papa min ni fe ni papa maki ebi muleke do tina se ka bugo bi da kurala kelete Beba fe ana diana moko ka san yelema ni nyogon ye Ibrahim Wedrago ferenikela ale labena kosebe okora Alu anga waru munamena na te chobona yala afune warda muso malu ko ale bara koro lewe ai ni da muso ma yare ka ta se ala ka ai tawanda muso ma yala mo ka ngi muso la ba fetira ale huli balle muso ba labe ni ma labe na dole kene ba nya ba fe ni man fere bo nti bo ni ye 31 lonshu o kalolo bora ten sunguru don fe ni ye awadawoye I kamele de ma wati mo ma sera bonai parce que I abiente samara ma sanfan ma san foi ma ke kwa ti se I ka nga glan abo okay I kontani afana kontani ni flankere ni mi ye Abdul Aziz Tem Toreye ale bo kalama nele lono ne ma déclarer bo ma ro ke na lo sira na bana so nga bo na tna bo Fani ma wati sumu mati bonia ati famu bibi na de jati uta koni ma di kwiti bona leo yala wajibi lo cheka janvier fere boke muso yewa Fatimata Sidibe yan diabi Jean che mwan che mane ni mi 100% ka poke ka da muso mane atita me che fly reka de muso etile ele fe ka fe nyuman do ide mi fi fe ki de abie nyana ma bi ke ko mi muso nyogon ya de ado tile ku chele kan ka ke ka di ma ni che ma ke ka di ma force du subna ti ankoro donc ale bi na ni de ya fa e fa na kono Tungurunu ka 31 wari wo konte wajibi ye Abdul Tem Tore fe Est-ce wajibi lo mo ka warti sumu de ma 31 wa ni on te fanga konte afena ka nga bara ke asomo ko ba fe comme le be somo ko mi fe tugo mi ne bi ta sala tugo ma afena ka nga ise ko ke ko me kana foko ni lo kenga lo na musaka e ko ni aga galere ni kuma ma benfio barakise nyanu tulola Maiti bora ni fake ni bora ni kamele. Kamele ganga warinzi. Ni kamele ma waji ma fetira iti bora. Nchema fenduma oba kono boshika boli bara ka dumu yere ka tunu obeba kono Zakara Traore ale ka wari tora dafe wati shama mo bisura mo wa mi na tla de tre o ko cha ko na sana ayo ya sura ya ka cha ere kan ga wa mi ka le na ko mo so ko ko mo so ko fono ni ya wala da pelta ko kuma ere cha ko o janfa na nyogona sugu o ye do nye yele inafo Mohamed Wedraogo asun ne so wala ka ke ka chaw jan yele aga ina ba sian sun dem na si magazine nata kallo ka segisa ka kame den wele ko na ko segimnya ko ko tantan kamera sa ibaye kamele wara anwaye ga dama abga dunwa ni kamele wara wele kelen kesabawo ebno ze to kasi Jean-Paul ka kundilan wari bo Siriki ka samara san Bilali ka fini dita ni bebe soro mogo kelen farida 31 don shu o kelete dogoya bobo dugu kono nanan abra yo trana lo abana gbade dot na bo tu bo na yo mo gom na lo dara de na ga war na ma bo ben ya dugu kono na dra wilara de do jati ula di ba mo dra ulu sumu de na dugu kono okay abi war na tna bon de na to ya ne mo gore ko be farim na bon donc fi ga jigi rendez-vous le 31 décembre abana le awasanu ye makorobayi ale fe muso denu ka kan ka akili soro
san o sa o ko kelen ne o bu sunguruden caman lo kun bɛ dugu kɔnɔ o b'u ka perikiw bɔsi o la o b'u senna samaraw bɔsi o la o yɛrɛ b'o déshabiller yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka t'i masaw bɛɛ nɛni ka kɛ ɲɔgɔn kan i ka bulonda o bɛ t'o baare i bɔra ni mɔgɔ min ye n'a y'a ye dugu kɔnɔ a b'a bɛɛ lamaloya sungurudenw ka sabari o ko ka valeur dɔ yɛrɛ la ka valeur dɔ musoya yɛrɛ la musoya yɛrɛ ko danbe n'i y'i tafe bolo minɛ ka ɲa nin bɛɛ n'i b'a la. San yɛlɛma seli kɔni bɛ kɛ ka labɛn a ɲɛ ma Bobo Dulaso